Alahu taala ka baara jɔlen d'a ma, baara min nafa ka bon. Ala k'an bɛn sababu ma. An y'o dalilu caman bila. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ kɔrɔta fɛ i ka baara la, i cɛsiri i ka nin baara kɛ. A faamuyara? An delila ka yiri dɔ di aw ma, a bɛ bɔ sanan de la, sanan na. A hakili b'a la? Ahan, a bɛ bɔ sanan na. Mɔgɔ min bɛ kɔrɔta fɛ, san caman i b'a sɔrɔ 31 waati ninnu ne b'a bila, parce que i b'a sɔrɔ san baara yɔrɔ san yɛlɛma ninnu caman na, mɔgɔ caman ka baara bɛ falen quoi. N'a y'a sɔrɔ i ye yiri ɲɛnama ko, i bɛ yɛlɛn, i tɛ jigin. I bɛ taa sanansun na jelidonya fɛ ka sanansun, i bɛ masa Solimana ci a kinin fɛ, ka ci a numan fɛ, ka ci banin fɛ, ka ci baba fɛ. Juma sɔgɔmada fɛ, i bɛ kɔ don ka na. Juma sɔgɔmada fɛ, yanni ka tile bɔ, i bɛ soli ka taa ni woro woro belebele y'i bolo. U b'a fɔ ko dakabana woro. Dakabana woro ye sugu fila de ye, a misɛnmanin bɛ yen, a kumaba bɛ yen. I bɛ taa ni misɛnmanin de ye. N'o kɛra sisan, i bɛ taa sana in, sanansun in na, i ye yɔrɔ min, i ye sɛbɛnni kɛ côté mun kan, i b'olu faraw gangan ka fara ɲɔgɔn na yen nɔ. I bɛ woro fara la, i bɛ sigi ka kilisi kɛ. Tu bisimila, tu bisimila, tu bisimila. Garisɛgɛ binna, garisɛgɛ wulila, garisɛgɛ wulila, a wulila ni ne ka dawula ye. Garisɛgɛ binna, garisɛgɛ wulila, a wulila ni ne ka nafolotigiya ye. Garisɛgɛ binna, garisɛgɛ wulila, a wulila ni ne ka baara sɔrɔ ye. Garisɛgɛ binna, garisɛgɛ wulila, a wulila ni ne ka jɔyɔrɔ sɔrɔ ye. Garisɛgɛ binna, garisɛgɛ wulila. Laɲini min b'i la, i b'a don a la nin cogo la ka taa de. Walahi, i bɛ to ka ni n'o kɛra sisan, n'i nana, i bɛ na yiri in susu, n'a da tile la, a b'a ja so kɔnɔ, a mugu, to k'a mugu kɛ koli koli ji la, i ka to ka ko n'a ye, i bɛ sanayɛlɛn sɔrɔ. Walima n b'a fɛ ka sanga sɔrɔ, sanayɛlɛn sɔrɔ. A kɛcogo jugu bɛ, n t'o fɔ. A kɛcogo jugu bɛ, n t'o fɔ. Tiɲɛna, n t'o fɔ. O ye ka mɔgɔ dɔ bɔ dɔ pilasi la ka dɔ bila a nɔ la, o bɛ yen o. Mais n'i b'a fɛ ka sanayɛlɛn sɔrɔ, wala ayi, non non, n'an tilala live, an bɛ sira di ɲɔgɔn ma. N'an tilala live la dɔrɔn, sira bɛ yen, bɛɛ bɛ taa so. A faamuyara? A faamuyara? Ni mɔgɔ dɔ, misaliya, mɔgɔ dɔ donna tenue na, a b'a fɛ ka yɛrɛ sanayɛlɛn sɔrɔ, a b'a fɛ ka jalaw sɔrɔ sɔrɔ ka taa pour que Alahu taala ka o ko lateliya, a kana taa sumaya. C'est dɔw b'u ka mɔgɔya kɛ yɔrɔnin kelen ka sɔrɔ foyi tɛ yen, ka u ka waati bɛɛ kɛ chance ko de don quoi. Mais pour que i ka chance sɔrɔ ka sanayɛlɛn sɔrɔ ko o ko la, i bɛ taa sisun sanfɛ, sisun na, ladɔn bɛ sisun min na, min ladɔn bɛ fɔ sanfɛ, fɔ sanfɛ, a bɛɛ sanfɛ, i b'o kari. Kana to a ka biri, a bila bɔrɔ dɔ kɔnɔ ka jigin n'a ye. N'i jiginna, kuranɛ aya dɔ bɛ ورفعناه مكانا عليا، ورفعناه مكانا عليا, o sɛbɛn siɲɛ 444, siɲɛ 400, siɲɛ 44. Voilà, 444 fois. N'o kɛra sisan, o nasi in, i bɛna yiri ladɔn in susu ka k'a la. O la, i bɛ sɔrɔ sisan, i bɛ i to ka i ko n'a ye. An karamɔgɔ, i ka parfum dɔ k'a la, i ka to k'a mun n'a ye, e kɔni bɛ sanga yɛrɛ sɔrɔ ka taa. ورفعناه مكانا عليا, an y'a kɔrɔta yɔrɔ la, yɔrɔ min bɛ sanfɛ. Kuranɛ aya in yɛrɛ kɔrɔ de. Ala ka limaniya d'an ma. Concours, an y'o fɔ ka caya. Concours, concours n'i bɛna taa la, وإني جاعلك للناس إماما، وإني جاعلك للناس إماما. A faamuyara? Aya min fɔra nabila Ibrahima ma, وإني جاعلك للناس إماما, ne b'i kɛ mɔgɔw ɲɛfɛ, n b'i kɛ mɔgɔw ɲɛmɔgɔ ye. Aya in yɛrɛ kɔrɔ de ye nin. I bɛ nin sɛbɛn, nin nasi sɛbɛn dɔrɔn, 313. I bɛ nin yɛrɛ sɛbɛn papiye kan siɲɛ kelen k'a kɛ sɛbɛnden ye ka a don i yɛrɛ la, walima i k'a sɛbɛn ka kɛ papiye mɔrɔsɔnni ye ka don i ka concours kɛ biki kɔnɔna na. Nasi i k'i yɛrɛ farikolo mu a la, i ka taa concours kɛ, ka na surafɛn di maa si ma. Ala deli dɔrɔn, i ka adamadenw to yen. Walahi, baarakɛlaw k'a kɛ. Ne b'a, an kɔni bɛ ne yɛlɛ ka biki, mɔgɔ tɛna ni bikiw caman ye kuma bɛɛ la. N bɛ nin dɔrɔn de kɛ. Wa inni ja'iluka linnasi imaman. An karamɔgɔ, hali balontannaw, ne bɛ nin k'u ye. Ni mɔgɔ nana, karisa ni karisa bɛ ka taa nin na, an bɛ nin ɲɔgɔndan de la, an bɛ nin match de la, match in de b'an bolo bi, ne bɛ nin baara ye. Ayi, a sɛbɛnnen dilan ka di kapitɛni ma, a ka bila kun. A b'o tɔgɔ kelen ta. Ayi, siɲɛ kelen dɔrɔn papiye kan. I b'a siɲɛ kelen dɔrɔn sɛbɛn dɔrɔn k'u ka tɔgɔ don a la, i k'u yɛrɛ tɔgɔ don a la. Bon, n'a y'a sɔrɔ sisan ɲɔgɔndan sugu sugu don, ɲɔgɔndan min don, karisa ka kɛ nin ko in ɲɛmaa ye, i b'o de don a la. Parce que kuranɛ yɛrɛ de b'o laɲini. Wa inni ja'iluka linnasi imaman. Ni Ala de b'i kɛ mɔgɔw ɲɛmaa ye. A faamuyara? Nin de don. Iza jaa nasrullahi wal fatuhu wa ra'aita nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan. Afwajan, afwajan, afwajan. N'a sera, a b'a ka hami don a la. A ka iza jaa nasrullahi wal fatuhu, a ka wuli 114. Mais a laban na, n'a sera afwajan ma, a b'a ka hami don a la. Afwajan ye jamakulu jamakulu de ye. Mɔgɔw bɛna don i ka jamakulu jamakulu. A k'a kɛ ten. Ka sɔrɔ k'a ɲɛda salo. 114. Iza jaa nasrullahi wal fatuhu wa ra'aita nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaban. A faamuya? Naaninan o de ye afwa. N'i sera afwajan afwajan ma, i b'o fɔ siɲɛ 3. I ka laɲini don. N ka laɲini ye jama ka na. Kiliyan nafamaw, zon ko tɛ, binkannikɛlaw ko tɛ, i bɛ jama nafama de ɲini. Sinon zon jama yɛrɛ ye jama de. Ala k'an kisi o ma. Wala. Donc n'i y'a ye, an ka kilisi dɔ fana bɛ an ka page kan, a k'o ta. To bisimila, to bisimila. Suruku yɛlɛnna banasun kan, ne yɛlɛnna sɛbɛsun kan. Suruku ye to a ka banasun sanfɛ, a ka suruku kasi kɛ. Ne karisa ye n to n ka sɛbɛsun sanfɛ ka n ka suruku kasi kɛ. O kilisi min n'an y'a bila, a ka t'o fana ta. A faamuyara? Parce que an bɛ ka mɔgɔw bila ka taa vidéo kɔrɔ lamɛn quoi. Laɲini y'o de ye. Fɛn caman bɛ kɛ, ɲininkali question caman bɛ kɛ. Sinon kilisi in bɛɛ an bɛ se ka na n'a bɛɛ ye. Mais munna an bɛ k'a tɔ tigɛ? A kun ye mɔgɔw ka taa vidéo kɔrɔ lamɛn. A mago bɛ fɛn caman na, a ye fɛn caman ɲininkali kɛ, a y'a sɔrɔ a bɛɛ bɛ yen ka ban quoi. A faamuyara? I fana kamalen dɔ ye nin kilisi in kɛ kɔsa in na, n bɛ ka nin min fɔ nin ye. Walahi, a ye n wele de. A ko ale ye ja tigɛla de quoi. Ale yɛrɛ ja tigɛla. Parce que jama ko mɔgɔw bɛ ka bɔ fo quartier wɛrɛ la ka passe bɔ ka na ale nɔfɛ. Taare de don. Wala, a dɔw kɛra ɲɛna. Wala, a banna, a banna. Walahi, a ye nin de kɛ. A ye k'a ye nin de kɛ. K'a ye, a ko k'a ma dɔ wɛrɛ kɛ, k'a ye nin kilisi in de kɛ. Ko mɔgɔw bɛ ka bɔ quartier wɛrɛ ka passe bɔ k'u ka tailleur t'u kɛrɛfɛ ka na ale fɛ, ale t'u dɔw yɛrɛ dɔn. Walahi. Ko hali ale a don dɔ, a ye ne yɛrɛ wele don dɔ 22 heures waati. O y'a sɔrɔ hali seli ma surunya. Ko k'ale filɛ baara la nin bɛɛ, ko hali sisan ko n'ale ko a bɛ datugu dɔ bɛ ka na, n'ale ko a bɛ datugu dɔ bɛ ka na. Yɔrɔ jamana fila bɛ olu mɔgɔw, n'o Alahu taala y'i ka fɛn ɲɛ a bolo, o t'u jigin jigin. A fɔlɔ ye Ivoirien ye, filanan ye Burkinabé de. Mais malien b'i ka dalilu ta k'a kɛ, a bɛ ɲa. A bɛ tila ka dɔ wɛrɛ ta k'a kɛ, a bɛ ɲa. Walima i bɛ Ala deli yɛrɛ kɛ malien ye, a bɛ ɲa. Nka a b'a fɔ kuma jumɛn ni problème wɛrɛ y'a sɔrɔ. N tɛ k'a fɔ a bɛ wele, a karamɔgɔkɛ, walahi, alihamudulilayi, non non non. Ayi. Ala ka limaniya d'an ma.